رباه أنا قد أسأت وأنت رب غافر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية العبدان وشفائها والنور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا آمين. ambe ala tanu ka barka dai kan neman kisin Allah subhanahu wa ta'ala bolo ka ci ala kiraka na ka somo na ka sahaba be bi ambe ertar la doni antena famba nyire bla foli janna ambe delika mo minun foka korambu be fo dante foli mina tuba kono jamana koka mali koka ambe be fo kuma ambe ertar la 5000 tinyona inshallah mo haketo nyini ke lamen ke law be bolo o don antum kumana salji fardaw de kan ani salji yeri feminye bo bi amina kuma salji sunaw de kan nasra wa hakili bala o don anya foko salji farda ye wolon vlandi anya wolon vlan bela jelen jati ya famia bon o folo anko ye ngani asirili aywa ka nyeda ko ka tege kala ko katabla nongonkurula ka kungolo masai ka senko ka tereke wa ka saljire baraw tugu nyona difference kana do ni nyogonche difference min naka ja ajanya na suru nyanyo lu bekke ci ko fo dongo bo biamina kuma salji sunaw de ka sunan al wudu'i kam sunanun al wudu'i wa ma hiya ako salji la sunna jolde bala ani jumeni jumende do nasra hakli bala ni farda ke wolon vlandé okmana sunna thamanin o shegindi ala mazhab al-imam Malik ka tasrain konika saliji sunna o shegindi bon jumende don ghaslu al-yadaini ila al-qu'ain ka bolo ko katabla bolo kana wal madmadatu damugurili wal istinshaqu ka jido nun konnana wal istintharu ka jifie ka bonnon kono waraddu mashu ra'si kungolo masahili segini wa masihul udhnaini tlof la masahili wa tajdidu lima ilahuma kaji kura ya uflani nyonche okoro ni kungolo masahi ikaji kura takatlofa na masai wa tartibul faraid ka fardaw tukutuku nyona bo ni ndi saliji sunawi okmana nin kelen be ke chogomina amena anda dola ningo wala me Allah subhanahu wa ta'ala dili aka dina infam ya choko nyumandi ambela jelema atakallum ala ghasl al yadaini ila al qu'ain amena kuma min kasano o bolo koli tege fla koli katabla bolo kana namba fo bolo kan okmana bolo kala ni aywa bolo konna be tugu nyona yoromina atabla yendela yusannu ghaslu al-yadaini ila al-qu'ain ubaki sunay katege ko katabla bolo kana qabla idkhalihima fil ina'i yani ka bolo flado jiminan konnana okmana ni meke chogoti ni be saljita ni minande bi bolo mina daire lendo misali ala be ka saljita tasade konnana wala jiflende konnala walma flendo de konnana walma mina daire lendo datugulantala ibe ka saljita o mina fasugu de konnana okmana yani ika ibolo chika do ji konnana tento ibi bolo ko ka jefolo ka tege farain ko ka jefolo ni minanda jengeli ka yani ka chukoba ji konnana meni aya soro ko tisale de do datugulambala ayi nin kuma inte fo yorola parce que o tisale o ibe minanda ibe stale da jengede ki bolo ko okmana ni mina na dayere lendo yani ki bolo kujubaka do jikonnana suna de don iki bolo tige flako folo ka je pass après ibe soroka aywa ibolo do jikono ka jita ki damuguri ani ka jido enuna okmana to bela jena sebseki ibolo do jikonnana ako wa ghasluhuma fihi lam yakun atiyan bi sunna akoni mogo minyoke kasnanga ibolo do jila tento ka soro imam minan da jenge ki tege ko folo ko tigila mogo ma sunna barake de o tigila mogo ma sunna barake
sisan no nin baara min filɛ na n y'a fɔ nin ye fiqhu kitabu kɔnɔ b'a fɔ nin ma ko ta'abbud ko baara min don ko ɲamarila bato de don o kumana o kɔrɔ k'i to hali salji kɔnɔna na e bɛ salji kɔnɔna na sisan nɔ i ɲɛda yɛrɛ kɔ ka ban bon ala y'a kɛ i ka salji nana wuya yani ni ko salji ka wuya salji tiɲɛna k'i to salji ta kɔnɔna na o kumana hali ni bi segin a kan o seginni na ɲamariya bɛ min bi f'i ye o ye de i kɛ minɛn da jɛngɛ halisa kana sina k'i bolo kɔcogo ka don ji kɔnɔna na ta'abudan ɲamarila bato kama parce que dɔ bɛ se k'a fɔ ne bolo bɔra ka kɔ sisan nɔ n ka salji de tiɲɛna dɔrɔn n bɛna sɛgɛsɛgɛli ka n ka minɛn daji o kumana o kun ye jumɛn ye a kun ye mun ye ɲamarila bato n'a fɔra i k'a kɛ cogo min na i b'a kɛ ten i y'a faamuya i b'a kɛ ten tɔ hali n'a sɔrɔ k'i kun bɛ salji yɛrɛ de kɔnɔna na i ka salji wiyara k'i to salji kɔnɔ n'i bɛ segin a kan i bɛ minɛn da jɛngɛ o de ka ɲi a ko wala yamtani'u idkhalihuma fil ina illa bi thalathati shurutin a ko a ti bali mɔgɔ ka i bolo don minɛn kɔnɔna na fo ka bɔ sharti saba bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɛ yen nɔ a ti bali an yakuna alma qalila ji ka kɛ ji fitinin ye ni ji fitinin de don a man ka i k'i bolo kujuba ka don a kɔnɔ ka aniyati lwudu'i wa ghusli i n'a fɔ salijita mina walima kɔli mina n'a a ka dɔgɔn o kumana f'i k'a da jɛngɛ de sa wa an yumkinu alfiraq a ka sɔrɔ fana minhu a ka sɔrɔ fana k'a langolonyalen de don yani datugulan t'a la i n'a fɔ filɛ walima tasani don wa an yakuna ghayra jarin a ka sɔrɔ fana ji in ti ka boli mais n'a sɔrɔ ji bolita de don kɔrɔ ni datugulan b'a la ma fi mushkil walima tuguni a ka sɔrɔ fɛngɛ in a tɔgɔ ji ti ka boli n'a sɔrɔ ji bi ka boli baasi fosi t'o la i bɛ se k'i bolo kojugu k'a kɛ mais ni ji ti ka boli o kumana a man ka i k'i bolo kojugu ka jigin a kɔnɔ mais n'a sɔrɔ kɔ de don o n'a ɲɔgɔnna ayi baasi t'o la parce que o ye ji caman ye n'a sɔrɔ hakili b'a la an y'a fɔ k'o ji fitinin fa in kana alma'u kathira aw jariyan aw lam yakunu ikhraju minhu i n'a fɔ ni ji bɛ ban quoi ifirago n'a sɔrɔ ji bɛ ban bon sisan a ko n'a sɔrɔ ji ka ca walima ji bi boli walima ji ni ayiwa a ti magafaguya boli la k'a fɔ i b'a soli k'a ban k'ale hawdi i n'a fɔ kɔ as-saghir min ka dɔgɔ ji sigiyɔrɔ fitinin dɔ adkhalhu ma fihi kumana k'i b'i bolo don o kɔnɔna la wa yunaddabu tathlisu ghaslihima mutafarriqain yani ni bi k'i bolo kɔ ka minɛn da jɛngɛ k'a kɔ k'u b'a kanu i k'a kɛ siɲɛ 3 ye i k'i bolo kɔ siɲɛ 3 k'u bɔ ɲɔgɔn na kana sina k'i bolo yɛrɛ kɔ minɛn yɛrɛ kɔnɔna na faamuyara o kumana an bɛ ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma o kumana nin de filɛ bolo kɔ cogo ye a n'a bɛ kɔ minɛn fasugu min na a minɛn kɛcogo o kumana nin y'o kuma ye bon sisan an bɛna don jumɛn nin na ma hiya al-madmada wal istinshaqu wal istintharu ka da muguri ani ka ji don nun na ani ka ji fiyɛ ka bɔ olu ye jumɛn de ye al-madmada idkhalu lima'i fil fammi wa qad khadatuhu wa tarhuhu ako o de ye ka ji do da kɔnɔna na ka da muguri o kumana ka sɔrɔ k'a tu i b'a muguri wa i b'a to fana o de ka da muguri wal istinshaqu idkhalu lima'i fil anf wa jazbuhu bi nafsihi ila dakhil anfihi o de ye ka ji do i nun kɔnɔna la ka ji sama ka do i nun kɔnɔ ni nun fiɲɛ ye o de tɔgɔ ko ka ji do i nun kɔnɔ n'i bɛ salji ta i b'a kɛ tan de wa nudiba fi'lu kulli min hataini sunnataini bi 3 gharafatin ako an filɛ ka nin sunna 2 min fɔ nin ye tantɔ n'o ye dan mugurili ye n'o ye ji fiyɛli ka don nun na k'u b'a kanu i k'a kɛ ni sɔliliko 3 de masala i ka ji ta i bolo fa ji la k'a don i da kɔnɔ k'a muguri k'a tu ka tila ka i bolo fa k'a don a kɔnɔ k'a muguri k'a tu ka tila ka i bolo fa k'a don k'a muguri k'a tu o kumana nka n'i y'a 3 bɛɛ kɛ ni sɔliliko 1 ye baasi t'a la mais i ye ɲuman to yen o cogo kelen dɔ fana i bɛ nun fana ta kɛ ten de ka ji ta siɲɛ 3 k'a don i nun kɔnɔ k'a bɔ mais n'i y'a bɛɛ kɛ ni sɔliliko 1 ye k'a 3 bɛɛ kɛ n'o ye ma fi mushkil i ye ɲuman kɔni to yen no mushkila t'a la
ako bi an yatamadmada bi thalathin ode ka dammuguri ni sabaye summa yastanshiqu bi thalathin utlatuni ka jido innu fana kono ni sabaye wa nudiba lili muftiri an yubaligha fil madmada wal istinshaq bi isali al-ma'i ila al-halq ako ubakano sumbagato ye muftir yani ma min ti sunna ubakano o tigila mo ka dana selike aka damugur lila ani jido ni nuna ya famya okumana fo akake ke chokola hal nasr ko jibta ngorna akake basiti ala ya famya ako wabil ahara insaluhu ila al-unf akonka min koni kan al awlawiya okumana odi jika sennu madron abana o choko kenen do fana nasoro ko sumbagato la ka kanunden do sumbalila ikake ni choko ina wakuri hati li mubalaghatu lisaimi li alla yufsida sawmuhu ako okumana oba koni ya sumbagato fana ye ale kana dana selikede yani ni ji sera ale ngorna kaban akasun chena okumana ale ki choko don jika na se ale ngono na nibe sunna ibato hakela ika dammugurili walma ka jido nune bato hakela ika nafi bidana selikala ika sun kana takachinye ako fa in balagha wasala al-ma'u ila al-halqi wajaba alayhi al-qada ako ni ala ya latike amfile ka fo choko mena ema ketento e dammuguri sagola ka jido nune sagola fo jita rase ingonoma ako okmana osuin chena de asarayi ika wajibi de angani madhhabin konnana ibe suin sara hal na kera kito salji de kono hal na kera kito janaba ko de la ibe suin juru sara ya famya bon wal istintharu daf'u al-ma'a bi nafsihi ma'a wad'i isbu'ai as-sababati wal ibhami min yadihi al-yusra ala al-anfi kama yuf'alu fil imtikhatihi fi imtikhati yani ako jifeli kabonnuna obeke ni nun finye de okumana ni bake chokoti ibolongone kumaba anika jaseri bolo ibolu bla innun sanfe bolo minye numan bolo yokon ibolu bla innun sanfe ibake inafo ibi muraffiye okumana iba fiye kabo okumana jifeli kabo nun kono obeke ni chokoya indila bon أكو ما الذي يجب في سنن الرابع في سنن الأربع الأولى غسل اليدين إلى الكوعين والمضمضة والاستنشاق والأكو بون أنفلك أن سنن ناني من فوني سيسانو no ye ka jido ke itike ko kabla bolokana ka jido ki damuguri ka jido inun kono katla kala botuguni amfleka ni suna minu foni sisano ni suna nani mi foni sisano bo femi bi wajibiya nono na fango fanafo ako la budda li hadhihi sunanil arba'i min niyyatin bi an yanwi biha sunana li wudu'i aw yanwi inda ghasli yadayhi ada al wudu'i ako aw amfleka ni suna minu foni ni be salji tala ni aya soro idontola salji tali konnana ima ŋaniya siri ka don o kumana ni yɔrɔin ibe salji ibe nunu ŋaniya k'a fɔ sunaw de do dɛ i b'olu ŋaniya k'a fɔ sunaw de walima hali n'a sɔrɔ k'i donna n'a ye sa k'i b'a ŋaniya ko nunu ye sunaw de i y'a faamuya bon a ko n'a sɔrɔ i m'o kɛ walima i m'a ŋaniya k'a fɔ nin ye salji yɛrɛ ye ko kumana ko ni kun ye salji ta nin cogo in na inafo li ajili harrin inafo kalaya kama au bardin walma sumaya kama au izalati ghubarin walma pusher do wulli kama itara funteni gwana ila idona ka saleta ka jita ki sewni boloko ay o tokse ka wele ko salji fika ngania ka farakande bo choko kele no fana pusher do nila ye jita ki sewni boloko ki damuguri ka jido nuna ka bo ka bela jelengi nafo salji ke chokoya ni aya soro ko ngania ma farakandoro la yujizi an yakun wudu'an lis-salati aw li ghayri salati yani ati daga e otigila moye ikafo kibinin salji fasugo ke ka salike walma ibse ka fenwere ke na minti sali yere ka soro o fenyo wajibi di salji ka taala ya famia fala budda min adaiha li wusuli sunna biniyya yani ako kari foite kabo ima ika seginin saljinka
suna soroli kama ni ŋaniyai ya faamuya. Bon sisan amena kuma takallum an masihil udnaini wa tajidudil ma'i lahuma wa rad masi ras. Sisan amena kuma tulo masahili deka anika kura yali ke tulo flaye ni ji kura taliye anika kungolo masahi segi parce que anya kala odongo kungolo masahili ye fardai meka masahila segi o ye sunai. Ako yamsahu zahirahuma bi ibhamayhi wa batinahuma bi sababatayhi. Tulo masahili beke chogomina tulo fla kofela ibo masahi ni bolongoni kuma ba fly tulo konona fla ibo lu fla fana masahi ni ka jaseri bolongoni fly o de tulo masahiliye. Summa yaj'alu sababatayhi fi simakhayhi okmana ni tlala ibika jaseri bolongoni ladon tulo dinge konnana. As-simakh huwa thaqbu alladhi تدخل فيه الرأس الأصبع من العظم يعني نفرق الصخبة ويبودو دي يا فم يسمخ ويبودو دي أبيدو كنولو كننا وكمانا إبي بولوني دون ودي كننا كا تورني كا مساهيلي أوي يا فم يا ودي تلو مساهيلي ولا يتتبع غضون الأذنين kama yusannu tajdidul ma'a limasihi al-udhnaini. Ako komi ako ubi segesegeli kone ke ka labatuli ke ya famiya tulo farau fanana komi n'a fɔ sisan nɔ u b'a kɛ suna ye i ka kurakurayali kɛ ji la masahili ye tulo fila ye. Masalan ni ji min ta ka kunkolo masahi i ka ji kurata ka tulo fana masahi o de ka ɲi. Waraddu masi rasi kunkolo masahi segini ya famiya o b'o fana kɛ sunna ye. A ko la yusannu illa bi shartin an yabqa balalun min athari al-masi rasi. A ko nga u t'a kɛ sunna ye fo sharti do o sharti ye jumɛn ye a k'a sɔrɔ sumaya dɔ tora i bolo la kunkolo masahili kɔfɛ. A mana fɔ i ka ji kura ta ko ka tulo masahi o ye sunna ye. Ko mɛ ko a tɛ se ka kɛ sunna ye fo a k'a sɔrɔ kunkolo masahili tɔ tora ka sumaya nin to i bolo la o kumana o b'a a kɛ sunna ye o de la i ka kura ta. Mɛ ni a y'a sɔrɔ kunkolo masahitɔ ji foyi ma to i bolo la sumaya foyi tɛ t'i bolo la o kumana a bɛ kɛ wajibi i ka ji kura de ta sa. Fa in lam yabqa sakatati sunnatu radd o kumana ko masala ni bi ka kunkolo fana masahi kunkolo masahitɔ ni ji dɔ tora i bolo la ka kunkolo masahi la ɲini o de ye. Ni ji dɔ tora i bolo la ka kunkolo masahi y'a faamuya. Bon i bɛ se ka masahi segin ni o ye nka n'a sɔrɔ k'i bolo ye kunkolo masahi wagati min na ji foyi ma to i bolo la i bolo bɛɛ jara ka kɛ i n'a fɔ ji yɛrɛ t'a la yɛrɛ o kumana masahi tɛ se ka ɲɛ ko segin na bilen dɛ a kɔrɔ tɛ bolo segini gansan ye koyi o kumana i bɛ ji wɛrɛ de ta ka kunkolo masahi segini kɛ. Walima dɔw ko a ko kumana ko segini bolo la ko bi bi waraddu masihu sunna sawa'un kana sha'ru qasira ko n'a sɔrɔ i si ka ca walima si man ca. I y'a faamuya. A ko bon si ka ca a ka dɔgɔ ko bɛɛ la walima a ka ja a ko nka fo ko ɲɔgɔnya bɛ mɔgɔ ye min kunkolo si faranfasiyalen don ka bɔ ɲɔgɔn na yani kunkolo siw tugutugulen to ɲɔgɔn na o kumana ko ale ka segini na o la o ye wajibi de ye. I y'a faamuya. Si surumani ani si jamanjan ani o sina ni ɲɔgɔn cɛ. Bon sisan an bɛna kuma min kan ka farida tugutugu ɲɔgɔn na o fana ye sunna dɔ de ye. Yusannu tartibul fara'idil arba'a an ye farida 4 min fɔ ghaslul wajhi wal yadayni ila al-ka'bayn ila al-mirfiqayn wa mas'u ra'si wa ghaslu rijlayni o kumana ni farida 4 min filɛ n'an y'a fɔ ka ɲɛda ko ka tɛgɛ ko ka taa bila nɔngɔnkuru la ka kunkolo masahi ka sen ko y'a faamuya ko a bɛ kɛ sunna ye i ka ninnu tugu ɲɔgɔn na
فيقدم الوجه على اليدين بينيدا بريكو بلو كلاني ويقدم اليدين ببلو كلا فنكاندا على مسح رأسي كنغلو مساهيليكا ويقدم المسح رأسي كنغلو مساهيلي فنكاك على غسل رجلين كاكو سينكوليني وكمانا فوكا دادا نيغون كان نشوكوينا وكمانا اوي سنة وهذا يسمى ترتيب الفرائض في نفسها وبعفو كوني فرضاي كوتو نيغونا او يركونا أما تقديم اليد أو الرجل اليمنى على اليسرى فهو مندوب كما سيأتي أكو ميني بولو نسي كاكيني بولو كنوما بولو ني أكمانا كو كانوليندو وفناكما بنا ما هو حكم إذا نكس فقدم فرضا على موضعه المشروع له أكو ما كاكيري جميني ما ميني أتورا كانكا ka fenturu akanka inafo ikanka yoro minko imao ko itara yoro wereko inna kasa faqaddama fardan ala mawdihi mashru'i la ka an ghasala liyadaini inafo yebulu flako qabla alwajhi ka ko nyeda ko linye masalan ko nyeda de beko après katlaka bulu kalako après ta ko ngolo masahi walma aw masahu ra'sahu qabla alyadaini walma yakungolo masahi kasro amatege kalako أو قبل الوجه والمقول مساهدك كون يداني ففيه ذلك تفصيل المنكس أكمنا إفلك نمي نتراكم غني أكمنا ولا لبولا لا يقول حاله إما أن يكون عامدا أو جاهلا أو ناصيا أكمنا أتلانغولونيا أكاكي لحالالا أما إكاكي يرتودي إكماكي وغتي منا والما إتنتا دوندي walma inyina nadi wa fi kullin akon nin kelon kelena imma an yatula dhamanu walma kake tumaire janyana aw yaqsir walma wati majanya wa tulu mu'tabarun bi jafafi al-uduwi al-akhir ako ande laka fukateme wati janya ko be donde sunfe laba min korano jara fi zamanin wa makanin wa itidalan na'am akake tumami nene do wa funtende do yake romina a jamana duguma kolo de ka kalawa walma chokorba do walma demsende do be jati minana a janyaina okmana fa illam yatil zamanu nasru ko waqti majanya atali mutawaddi'u okmana saljita baga bina bi wudu'il munakis ay min turakan kande abnanai wa huwa allazi qaddima ala mawdi'ihi al-mashru'i lahu fayaghsiluhu marratan wahida wa adama ba'dahu marratan marra ako naya abina nayi chogomina ka soroko ale kunya kandali ke yoro min kanka ko sharia la ayu akunkanga nani oye aflekata yoro were de ko okmana abina ni oye folo masalan ebika inyeda ko ikanga nyeda de ko inyeda to in kasnanga ta tege kala ko kataka okmana ni bina ke ni wati majanya ibina ni wati jana wala ibina nyeda ko folo ni nyeda ko ibuke shinkeli okmana ibi segi fenka minu ba kofe okmana tege ko li ngolo masaili to no ibina lo fala shinkeli okmana différencité de unionche ninkeli na ka foki yire tugude walma aywa ifilla de walma inyina no otenina ni tuma kon jera ni bora kalama doro ibi nasdu kuntara ka nyeda de to ibi nyeda pere ko folo okma ni nyida ko ibata nyeda de la sakata fosal gi dafalla ka ke shinkele ngataka ya famia ako wa in no wati majanya wa in tala zamanu nasru ko wati janya nasa fa in kana amidan aw jahilan ibtada al wudu nasru ki kunyi yere tude ka ke walma ikun ta donde yake okmane be saljid damine quraye mustahabun yala kon okmana be kanu ika saljid damine quraye ga nasoro ko akera nyinande kama okmane ba yoro bara akelempew iti segi foika kamini to nununa ya famia to nunun ko iti seko luga iba yoro kelempew de ko menni aya soro ko wakati majanya iba damine nyidala tuguni ka senkana ka salji to daf ka salji kenafo mo me nyinana ayba mo masaljita wal ma yadda min dra nyina yero mina abata yin ka to dafa amma ni wakati janyana
o kuma na nasri kun tara ka nyeda kelne to itla salji la kata sali re wal ma fengure o kuma na ibina nyeda en doronde ko ka segi sali re ka nasri kun salla ka temme kon ya famia bo oye o chogoyay iti segi salji bela jilenka ani femba ko fe wa mithalu dhalika amflika ni min fondi misale jumenye alla ubada zira'aihi ni mamin tunye damne ni kan nongon kurudila summa bil wajhi akofe inana nyedako fara'asihi inana kungolo masahi farjilehi ka senko fa in tazakkara bil qurbi ni hakli jiginala parce que nyeda perde kanka ko kako bolo kala ko linye me efle ka bolo kala perde ko ima nyeda ko folo ye bolo kala perde ko apre kana nyeda ko ka kungolo masahi kata senko ye hakli jiginala ka sore be salji kono wala me masali yere folo aada zira'aihi o kuma na ibi segin ikan nongon kuri koleka shenkele o koro jumenye iba damine nyeda de la tuguni walma komi iyo nyeda ko kaba o kuma na ibina damine nongon kuri de la tuguni ne nongon ko wati mina katla ibe kungolo masahi o kuma na kasroka senko shenkele ako adama kaka nakasa sahawan aw amdan aw jahalan ignyina na de kakeo iyere tugude kakeo itunta donde kake wa in tadhakara ba'da tulin wati janyalen ko fede hakil jignala okmana ibin nongo aada zira'a faqat marra okmana ibin nongo kuru kelempewde ko abana ni aya soro kinyina na de koni okmana iba damine kuray saljila kan akanulen do ka damine kuray na soro ki kunya tugude kake walma ifillade okmana akanulen do ika takuray tuguni anya kuma folo min fo oye ni ikun nyina na de kake ngani aya soro i yere tugude kake ipi salji damine kuray mustahabu nela okmana salji sunnaw ninde do shegi anfleka bela jelen ke choko fo ne o defo awi ngaw kaw janto salji la parce que ni salji manye doron ablay kono ka sali yere te foye salji ka gelen kosobe sen ko ni buloko damate fika nyenyi de kardo okmana ni yo don wakati mina après ibina jo ala nye koro isanuma aywa ibine ka fardati okmani fle saliji fardaw ana sunawi bo amina kuma min ka sisano mustahabatu liwudu'i wa makruhatuhu saliji salji kanuma fiun imana feminke abe do fere ka salji barajika wa makruhatuhu ani makruhu jumenye femi aninde kanya ala ima sengo ke ye fenke mi manya ala ka soro ateka salji chin o ba fo ma ko makuru akonendo apse ka dobo ka salji baraji la ere ya famia ako parce que na fora ko fenfe na bi fen fara salji baraji ka mustahabu ne ala ni yo laksi ke dron aywa okoro ye dobo ka baraji la parce que nga baraji min so afora ko ne baro de be ko ne ni keto drame flabe dima mais ni ma ke fo ite dima bon ni yake ni drame fla sor la ni ma ke ima fen sor okmana abena fo ima ke obi dobo ka sara de la voilà kam hiya mustahabatu liwudu'i wa ma hiya okmana salji kanuma fenye jolde ani jumende do 12 mustahabban kitabu min flambulo alewo de fo ko tan fladido sono do baaji fo bisabane ko okmana salji kanuma fen ale ya fo ko ta ani fladido afolo folo min kanule no saljila alwudu bil buq'ati tahira ika saljita yorla yoro min kasani ya famia wallati fi sha'niha tahara o kasoro abe chogo ya minasisa no asaniya lindo abe chogo minasisa asaniya lindo fayukirahu fil kanif akonka ubi salji tali konya nyengen konnana walau qabla istimalihi ko hal na kera ka ko nyengen nan takadinye ya famia bon comme sisa nya fo sisando ni mustahabu to ndoro dum saka buka baraji de la me ateka salji konichi misali la ka salji ta yorla yoro min kasani afleka nyenge nyire ta tokoma ko nyenge ka salji tali koni yalindo okuma ni mo mi salji ta nyenge kono ate fengi ka salji la nga ye nyumantoy nasoro iku mata nyenge ne ku nyata yoro saniman dola iku bi baraji do soro men ya ta nyenge kono na o baraji to soro bli parce que ima salji ta yorla yoro min kasani bo oye darra foite mamin tala meni darra be mamin tala mo koroba didon aywa
ale reflect ko mena sano ni ko aka bon nene na ni fe na ka ta kenema ka ta salji ta ale ka nyengen kon na dun abaka sokon na dila okmana makruhniya intseka kola parce que darura tubihu al mahzura femi darura do abi fem ballen dakaye parce que ni ko aka bosta ka ta salji ta kenema nene finya mana gostro abseka bana do blala abseka mura blala abseka fengoro blala darura chama misekana okmana walma ni bora kenema yere ibasro yiro sanma ngere te yenno yoro dlanente yi ka fo yoro menyire ka san kibi saljita yenno okmana toujours ni yoro kira ni chogo ina ibata ga nyin kono shingire pour ko kase ga lafiya te salji kon ciya ko ma nya ko chogo mena makruhu de dron faqat wa istiqbalu alqibla ni bi saljita iki nyesi koron felama ibe mustahabu placer sa iki nyesi koron felama okmana korote ko ni mo mi ma a nyesi koron felama kaka salji be ciye mais ni ko nyesi koron felama baraji do tumbe tumbo soro ngani bi nyesi koron felama iseko baraji soro okmana chogo kelen do abena fo mogomi ni salgita nyengen kono na ni mata nyengen kono ko lubi chogo menare okmana koron fe nyesi ni koron fe nyesi balia fana bi ni chogo inde la salji konnana asabana at-tasmiyatu bi an yaqula inda ghasl al-yadayn ila al-qu'ayn mogomi be fe ka atege flako kata bla bolo kana depuis damine na iba fo ko bismillah boni ba bismillah fo ka salji la okmana yen nyumanto yenno ikun kanga barami soro bismillah fo la ikon tena osoro ble ya famia mais ni mogomi be salji ta nyengen kono bismillah fo akano kede akano ke abse ka miri akono konna tento mais amanka akafo bismillah fo nyengen konna wa khutilifa fi ziyadati arrahman arrahim don bagaw yo nyogon fon konyo yali salji tabaga nako bismillah abse ka arrahman arrahim fo ka farakama do ka ba fo do ka tafo okmana nasro afo balia ko junubu wereto ola okmana iba fo shenkele do ka farika barajika annalina wa taqlilu lima allazi yarfa'u ila al-a'da'i hawla al-wudu'i ibe jiminta ki sunfeun konayi ikato hakela kana damateme ika dogoya ka bla hakela kabla isunfeun hakela menilla nyinite ka fo kampalan fa wal makati salifa la ibe hake minta tisale kono kasra isunfeun ma ibode dogoya ka ke hake minabi bo kana jichi jika gele oma ka fo jibe mbolo wala borobne betro beta nyen ngono dro kata suru kata ke chogo min kadini la salji tali konna hake do de bala afora ko ala kira alayhi salatu wassalam ale tumba aka salji ta atege fanya faflala wal makelen doni okumana wala tahdida fi taqlili li ikhtilaf al a'dha'i wan nas ako hake konite jindo alla de parce que moti kelenyi do ka kuma do man kuma ya famia do be yenno oywa oben yorola yoromi aja aka ayoro kala yaka gele yoro to be yorola yoromi nene ma yoro e okmana nun chuko tikeli okmana lahala hake konte jita ta hakela min lahala o de ba boyola bela jilenga haketa hakem bi bo namaken dansagoy kuma koroy nindi aduruna wa taqdimu li yaddi aw ar-rajul yumna fi ghasli ala al-yusra niam nibika kolike ibolo ani ision ika kinimbolo pere de kofolo apere ibesin numanseuma ya famia okma niye kininko kan numanko ibe baraji do sorla parce que yesalju mustahabu doke nga niya damel numande la kata kinin katla kat kinimbolo fana ko walma kininsenko ay ika salji koni kanyi mais e nyumanto ikunga baraji min soro ito soro abdo bika baraji la وجعلوا الإناء المفتوح كالقصعة لجهة اليد اليمنى نبيك سالجتا سسانو ناصر إبيك سالجتا بواتي دو دي كونانا والما تسا دو دي كونانا والما بغدغا دو دي كونانا داتولان تالا أتسا لما دي دو أبغدغا لما دي دو بواتي لما دي نافو لغتي بواتي نفلو فلو أنتو مسالجتا ولا چوكمني والما تسا دي بيك سالجتا كونانا إبي سالجي بنا ني داتولان تالا دي إبا بلا in kini ya fanfe ya famia ya fami ba bla ikini ya fanfe parce que ni ya bla ikini ya fanfe o de talika no ima
ya faamuya o kumana e y'a bila i kini yan fan fɛ amma bi khilafil ibriqu tisale nunu ni biro nunu ni datugulama nunu ayi o kɔni i b'o bila i numan yan fan fɛ o de tali ka nɔgɔn fa yafrugu bil yadil yusra ala yadil yumna o kumana o de bɛ nɔgɔya i ka i ka ji ta ka bɔ i sunfɛnw kan kini bolo numan bolo a wolonwulana walbadi'u fil ghasli wal mashi bi muqaddamil wudu ni be masahili kɛ o i bɛ koli kɛ o i ka daminɛli kɛ ayiwa a daminɛ yɔrɔ de la masalan e bɛ ka sen ko i y'a daminɛ sen don dɔ la ka taa senkɔniw ma i ye ɲuman to yen n'i bɛ sen ko i b'a daminɛ senkɔniw de la ka na sen don dɔ la n'i bɛ bolo ko i b'a daminɛ bolokɔniw de la ka na bolokan na n'i bɛ bolokala ko i b'a daminɛ bolokan de la ka taa bila nɔngɔnkuru la i t'a daminɛ nɔngɔnkuru la ka yɛlɛ o kumana k'o bila kun kan o fana makuruhu de don wa n'i y'a kɛ nin kɛcogo in na o ye mustahabu ye i bɛ se ka baraji dɔ sɔrɔ a la i y'a faamuya bi an yabda'a fil wajhi min manabiti sha'ri ra'si o de ye ko n'i bɛ koli kɛ ɲɛda fana i ka ɲɛda koli daminɛ kunkolosi falen yɔrɔ la tenda la kana bila a tɔgɔ i bɔnbɔkɔlɔ la almu'tada nazilan ila zaqinihi i b'a daminɛ si falen yɔrɔ la laada la ka jigin ni kana i bɔnbɔkɔlɔ la ka tara bɔnbɔsiw yɛrɛ ma wa yabda'u fil yadayni min atrafil asabi ni bɛ bolo kala fana ko i b'a daminɛ bolokɔniw de la ila almirfiqaini ka tara nɔngɔn ma wa fi masi ra'si ni bɛ kunkolo fana masayi parce que an ye kunkolo masayili fɔ k'o ye farida ye ka masayi seginni fɔ k'o ye sunna ye a bɛ daminɛ min awɔ mustahabu de bɛ se na o f'i ye sisan nɔ n'i b'a daminɛ min manabiti sha'ri ra'si almu'tada ila nuqiratul qafaf o kumana i b'a daminɛ kunkolosi falen yɔrɔ la laada la i tenda fanfɛla ka tara i tɔ ma i y'a faamuya o kumana n'i b'a segin i b'i segin bɔ i bɛ segin daminɛ i tɔn de la ka tara ayiwa ɲɛda tensi falen yɔrɔ la wa fi ghasli rajuli min al-asabi ila al-ka'bayn ni bi sen fana ko i b'a daminɛ sonnungun de la fɔlɔ ka tara alkabakɔlɔ ma mais i t'a daminɛ alkabakɔlɔ la ka tara sennungun ma n'i y'o kɛ dɔrɔn i ye saliji kanumafɛn tɔ yen nɔ wal ghaslatu thaniya fi sunani wal fara'idi wal muradu bil ghasla ma yashtamal madmada wal istinshaq bi khilaf al mashi ra'si wal udhni wal khuffayn fatukirahu thaniyatu wa ghayrihima ako ka koli kɛ fila walima saba parce que na an ko ka bolo fɔ kelen bɛ se ka wasa n'o y'a jɛ fila bɛ se ka wasa n'o y'a jɛ nka i k'a kɛ saba ye ka kɛ fila ye ka kɛ saba ye i bɛ yɔrɔ yɔrɔ kɔ ji damuguruli ji dɔɔni nun na ɲɛda koli tigɛkala koli k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ saba saba ye o saba saba kan kɛ ya min filɛ ka f'i ye dɛ walima k'a kɛ fila fila ye o ye sunna de ye i y'a faamuya a ko nka muradu ye ayiwa ni koli ye fɛn bɛ fara an ka ɲɔgɔn ɲali kɛ da mugurili la ani ji donni nun na ko nka masahiliw tɛ dɛ tulo masahili kunkolo masahili n'a sɔrɔ i bɛ ka kufi de masahi o masahili o kumana fatukirahu thaniyatu wa ghayriha a ko o kɔni masahili taw bɛ kɛ kelen kelen de la dɛ k'o kɛ fila walima saba ye o kɔnnen dɔ i y'a faamuya masahi ta bɛɛ kelen kelen a kɔnnen dɔ i k'olu kɛ fila fila ye i y'a faamuya wa ghaslatu thalitha bima zukira ako ka an ye fɔlɔ min fɔ o ye kelen fila fila de ako k'a kɛ saba saba fana ye o fana y'a damana mustahabu ye tuguni fi ghasli thaniyati wa thalitha mandubun ala iddatihi yani k'a kɛ a danna saba saba o fana kanuyali bɛna kɔnɔntɔnnan na wa tartibu sunani fi nafsiha ka sunaw fana tugu ɲɔgɔn na u jaati yɛrɛ la kɔni o fana kanulen don komi n'a fɔ fardaw tuguli o ye sunna ye cogo min na sunaw fana tuguli o ye mustahabu ye wa yuqaddam ghaslu yadayni ila al-ku'ayn ako i b'a daminɛ bolo koli de la fɔlɔ ka taa bila bolokan na ala al-madmada ka ko da mugurili ɲɛ wal madmadatu da mugurili fana bɛ kɛ ala istinsaqi ka ko ji donni nun na wal istinshaqu ji donni fana bɛ kɛ fɔlɔ de ye ala al-istinshari ji fiyɛli ka bɔ nun na wal istintharu ji fiyɛli ka bɔ nun na o fana bɛ kɛ de ala raddu masi urasi kunkolo masayi seginni ye wa raddu masi urasi kunkolo masayi seginni fana bɛ kɛ de ala tajdidi lima'i li masi uluznani ji kurakurayali ye tulo fila masahili ye wa yuqaddim tajdidu lima'i ka ji kurakuraya tulo fila masahili ye wa masihu ala ghasli rijlaini o fana bɛ kɛ de sen fila koli ye i y'a faamuya
o kuma na ka tugu ɲɔgɔn ni cogo in na o fana ye mustahabu de i kana dɔ kɛ ka dɔ tɔ o kuma na farda t'a la komi an y'o fɔ cogo min na sisan nɔ wa tartibu sunani ma al faraidi ka an yuqaddima ghaslu al-yadayni ila al-ku'ayni wal madmadati wal istinshaqu wal istinsaru ala ghasli al-wajhi ako ka ji nin tugutuguli min filɛ sunna la ka fara fardaw kan o de ye i ka daminɛni kɛ fɔlɔ bolo tɛgɛ fila fara kooli la ka taa bila bolo kan na ani ka da muguri ka ji don nun na ka ji fiyɛ ka bɔ olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka kɔn ɲɛda kooli ɲɛ o kanulen don wal istiyaku bi'udin mustahabu tan filana o de ye k'i ɲin tɛrɛkɛ n'i bɛ saliji ta i k'i ɲin tɛrɛkɛ qabla al-madmadati yani ka da mugurili se walima yani ka saliji yɛrɛ daminɛ i bɛ se k'i ɲin tɛrɛkɛ ni kala bɛrɛ dɔ ye walima gese walima i bɛ se k'i ka pati bɔrɔsi yɛrɛ ta hali ni safunɛ ma k'a la i b'a kɛ k'i ɲin tɛrɛkɛ baasi t'a la wa qila yakifi wala wujida li'udu dɔw ko k'a b'i wasa kɛ ko hali n'i ye gese sɔrɔ wa yustaku nadban biyadihi al-yumna ko b'a kanu i k'i kinin bolo i k'o kɛ ka i ɲin yɛrɛ fana tɛrɛkɛ mubtadi'an salji daminɛ na kɔni bil janibil aymani ni i kinin fan kɛrɛ ardan banamini na kɔni min fil asnani niwna wa tulan fil asnani ani ɲiw janya la o kumana nin ye saliji fɛngɛw ye 12 an ye min fɔ sisan nɔ bon sisan nɔ an bɛna don saliji kanuma a kɔniya fɛnw de la minnu kɔnnen don saliji tabaga i man kan ka fɛn minnu kɛ n'u kɔnnen don a tɛ saliji tiɲɛ mɛ a bɛ se ka dɔ bɔ i ka saliji baraji la kamu hiya makiruhatul wudu'i wa ma hiya saliji kɔniya fɛnw ye jumɛn de ye ani saliji kɔniya fɛnw joli de don tis'atun wa hiya a ko 9 de don saliji kɔniya fɛnw ye 9 de ye albuqi'atun najasa ka salji ta yɔrɔ la min sɔfɛlen don komi an y'o fɔ ka tɛmɛ an ko n'i y'a ta yɔrɔ la min ye yɔrɔ sanuma ye i ye mustahabu baara o kumana n'i y'o lakisi kɛ dɔrɔn o kɔrɔ i ye fɛn kɔnnen kɛ wa ikisaru lima ala alwudu'i o de ye tuguni ka ji n'i bɛ ka salji ta sisan nɔ i filɛ ka taa ka ji caya i salji sunfun kan komi an y'a fɔ ka ji dɔgɔya sunfɛnw kan o ye mustahabu ye o lakisi o fana kɔnnen de don والكلام حال الوضوء بغير ذكر الله تعالى ako ni be salji talla i kana kuma mɔgɔ fɛ o de kanulen don mais ni kumana mɔgɔ fɛ i ye makuruhu kɛ mais n'a sɔrɔ ko ala kofɔ de don baasi t'o la i b'o baraji sɔrɔ warada anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kana yaqulu hala alwudu'i ko annana hadisaw kɔnɔna k'a fɔ ala kira kun kɛra a b'a fɔ tuma min na n'a bɛ salji ta allahumma ighfir li dhanbi wa wasi'a li fi dari وبارك لي في رزقي وقنعني بما رزقتني ولا تفتني بما زويت عني نعم أكو على كده بافو على مبي يا فديلك على بلو كامينغا جنوبولا مبا نيني في على إكانغا دو فريني على مبا نيني في إكا بركة دون جرجيلا على إكانكاري نفيني ينجرجيك في منا على مبا نيني في i kana la jarabi fɛn min i ye ɲɔrɔma janya o la i ye ɲɔrɔma janya fɛn min na kana jarabi n ka se ka taa o kɛ o kumana ko alakira tun bɛ nin fɔ a ka salji kɔnɔna na o kumana o b'a yira ni kuma ni zikiri de don salji la baasi t'o la amma kuma lankolon tɛ to surtout kuma jugu kɔnɔ o sen t'a la yɛrɛ ni bɛ salji kɔnɔna na i kan k'i yɔrɔma janya olu la parce que salji yɛrɛ ye bato de ye quoi salji yɛrɛ ala bato de ye kana filɛ ko salji ye senko ni boloko ye ten dɛ ayi bato de don i y'a faamuya parce que e dontɔ filɛ ka ŋaniya siri depuis n'i ye ŋaniya siri dɔrɔn a kɛra bato ye ala bato de don ala k'an bɛ sɔn a ba ma ala k'an ɲɛ ka di an ma o kumana a naanina wa ziyaratu ala ghasalati thalathati fil mawsuli a naanina yɔrɔ yɔrɔ n'a bɛ ko n'an ko siɲɛ 3 don e ka taa o ko 4 5 6 ka taga k'a sɔrɔ depuis fɔlɔ y'a labɔ filanan y'a labɔ sabanan y'a labɔ n'i ye dɔ wɛrɛ fara 3 kan dɔrɔn i ye fɛn kɔnnen kɛ wa ziyaratu ala al-masih al-awwal fi al-mamsuh fɛn minnu fana bɛ masahi an k'olu bɛ masahi siɲɛ 1 n'i y'olu kɛ 2 ye wala 3 ye dɔrɔn o fana kɔnnen don wal badi bi muqaddami bi muakhar al-a'dha
ka salji damine a yɔrɔ laban na o fana kɔnnen don komi an y'a fɔ cogo min na n'i b'a daminɛ i b'a daminɛ bolonŋunu de la ka na bolokan na après ka bɔ bolokan na ka jigin ka taa bila nɔnkɔnkuru la n'i y'a ta nɔnkɔnkuru la ka yɛlɛ walima kunkolo masa i y'a daminɛ tɔn na walima sen kooli la i y'a daminɛ i alikabakɔlɔ la o kumana i ye fɛn kɔnnen kɛ salji kɔnɔna na wa kashful awra halal wudu n'i bɛ ka salji ta k'i langolon bila salji tali kɔnɔna na o fana kɔnnen don n'i bɛ salji ta k'a sɔrɔ i suturalen don o de ka ɲi a ko haza iza kana bi khuluwin a ko nin kɔni ye n'a sɔrɔ i kelen de bɛ yɔrɔ la i langolonyalen don ka bɔ mɔgɔ ma makruhuniya bɛ o de la dɛ i y'a faamuya makruhuniya bɛ o de la walima i kelen yɛrɛ tɛ yen ko i ni furumuso de bɛ yen nɔ o kumana makruhuniya b'o de la wa illa harum al kashf n'a sɔrɔ k'i furumuso tɛ walima muso i cɛ tɛ walima e yɛrɛ kelen de t'i ka salji ta yɔrɔ la k'i langolon bɔ kɛnɛma a bɛ kɛ haramu ye dɛ maa ka langolon bɔ kɛnɛma o ye haramu ye amma ni furumuso de don baasi t'o la walima i kelen de bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ walima i kelen de b'i ka salji ta yɔrɔ la maa si tɛ yen maa si ɲɛ t'i la bili de don bili b'a la o kumana baasi tɛ o la o kumana fo makruhuniya dɔrɔn nka n'a sɔrɔ ko mɔgɔ kɔni bɛ yen nɔ walima hakilisigi tɛ mɔgɔ bɛ se k'i ye a bɛ kɛ haramu ye k'i langolon bɔ kɛnɛma a wolonfilanan wa masihu raqabati ka tɔn i kan i y'a faamuya k'o masahi o fana kɔnnen don a fɔra ka kunkolo de masahi ka taa bila kan tuguyɔrɔ la mɛ e ka taa kan bɛɛ lajɛlen masahi a nɔfɛ ayi i ye fɛn kɔnnen kɛ hali n'a sɔrɔ i ka salji ka ɲi wa kasaratu ziyarati ala mahallil fard o kumana n'a fɔra ka yɔrɔ min kɔ ka fɔra ka bolo ko ka taa bila nɔnkɔnkuru la e y'a ko ka taa bila fo ayiwa i kuli la walima i sen kɔtɔ i ye gɛnɛkalaw bɛɛ ko a nɔfɛ o kumana i ye fɛn kɔnnen kɛ wa tariku sunnatin min sunani li wudu'i amdan walima salji sunna min n'an y'o fɔ sisan nɔ e ka taa dɔ to yen olu la ayiwa a ma kɛ ɲinan kama i yɛrɛ tugu de k'a kɛ wala tabitulu salatu bi tarkihi a ko nka sali kɔni tɛ tiɲɛ ni o toli ye fa in tarakaha amdan n'a sɔrɔ k'i y'a to yen yɛrɛ tugu de kama kɔni aw sahawan walima i ɲinana de sunna lahu fi'luha lima yustaqbalu min salati ko nka o b'a kɛ sunna ye o salji o yɔrɔ min filɛ nin ye n'i taara k'a to sunna kɔnɔna na i ka taa yɔrɔ kɔ ka bila sali wagati wɛrɛ ɲɛ n'a sɔrɔ i kun salila ka tɛmɛ kɔni ini arada an yusalliya bi dhalika li wudu'i ko nka n'a sɔrɔ k'i b'a laɲini i bɛ fɛ ka sali kɛ n'o salji kelen de ye o kumana i bɛ sɔrɔ ka taa salji kura i bɛ sɔrɔ k'a yɔrɔ kɔ ka bila sunna masala i taara ka sunna dɔ to i y'a faamuya e selila ka ban seginni kɔni tɛ sali in na bilen dɛ ani farila ta tɛ kelen ye ayiwa mɛ e ye sali fana de sali n'a ye o kumana i bɛ taa ka yɔrɔ in kɔ ka bila lazara ɲɛ n'a sɔrɔ k'i bɛ fɛ ka salji ta n'a sɔrɔ i tɛ fɛ ka salji wɛrɛ ta bilen kuwa o kumana n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka salji wɛrɛ ta ayi o t'a la bon wala yu'idu ma salla bi nuqsaniha yani a ti daga i ye k'a fɔ i ka segin kɛ o sali in kan i ye sali min kɛ ni nagasi ɲɛ kɔni masalan e ye sunna dɔ de nagasi salji kɔnɔna na sali fana la bon o kumana e bɛ bɔ a kalama wagati min na o y'a sɔrɔ i salila ka ban o kumana a banna koyi i ti segin sali fana in kan bilen i bɛ se ka taa sunna in ko ka bila ka lazara de kɔnɔ i y'a faamuya o yɛrɛ ye n'a sɔrɔ i ti fɛ ka salji kura ta mɛ n'a sɔrɔ i bɛ salji kura ta i b'a to yen nɔ n'i ye salji kura ta wagati min na o b'a bɛɛ lajɛlen bɔ a ko a dama ka kan sunna ye i y'i tugu de walima i ɲinana de walima a kɛra wagati tɔ tora o walima i ye sali kɛ min na walima wagati ma bɔ a bɛɛ lajɛlen dama ka kan wa sunanu leti yusannu fi haqqihi fi'luha thalatha a ko sunna min ayiwa n'u b'a a kɛ hakɛ k'a sunnaya a baara la o ye saba de ye i n'a fɔ da mugurili ka ji don nun na i y'a faamuya ani tulo masahili a ko nka u ti baara kɛ ninnu sina la dɛ n'i y'olu to yen nɔ i n'a fɔ tɛgɛ kala koli kana bila bolokan na walima kunkolo masahi segili ani ka ji kurakura tulo ni ɲɔgɔn cɛ ani ji fiyɛli ka bɔ nun na o kuma n'a sɔrɔ k'i y'olu de to yen nɔ ayi nin kuma in ti fɔ o la o kɔni o ye bannen hali seginni kɔ t'o la bilen o kumana sisan nɔ an bɛna don salji fasugu minnu bɛ yen nɔ n'a kanunen don ka salji ta yɔrɔ minnu na parce que salji min bɛ ta faridaw kama ani salji min bɛ ta
yoro chogo werla ko modongo ndasira uluma chogo na kanendo ma ibilla hala mine ka saka saljita ako aina yundabul wudu kube salji kanu yoro jumendo la yundabul wudu fi 10 mawatin yoro tambe no ba kanu ulutigila mo bela jelenga saljita a folo li ziyadati rajulin salih ni bina tabo manyumando ye ika saljita o kan ka alimin ina fo doni bagado wa abidin ani alabatu bagado wa zahidin ani jiye bam bagado hayyun ka soro ibina takabo minye ni manyumando alimu do jiye bam bagado doni bagadi do bato bagadi do akera nyana madiyo aw mayitin wal ma ibina tabo ashude kata khaburu jura ya famia okmana ika salji takataga o de kain o yenyuma bay wa aula li ziyarati nabiy sallallahu alayhi wa sallam aw alayhi musallatu wa salam wal ma akwa nyuma ko ni betala kira kaburu jura wal ma beta nabiy ma o nabi ma kaburu jura ika salji ta o de kain wali ziyadati sultan ni beta bom masake ya famia akera islamic gouvernement akra islamic gouvernement sinayo ibeta ibe salji takataga o de kain أو دخول عليه لعمر من العمور والما يبين دو مساكيكا تشويات فين دو كما كمني يريكا كونيولا يبي سالجي تكادو لأن حضرة السلطان حضرة قهر كيكا دو كوم مساكيو كايورو كو يفانا كايورو ديدي كومانداو ميريو دوغوتيغو نيبتاغا وفينو إيكا سالجي تكاتاغا ودي كاين يا فاميا أو رضي من الله إيكا جينيني كمني على بولو والوضوء سلاح المؤمن ko paske ko saliji fle mu'mina ka keleke minandi ya famia ni be feka kisi fen chama ya hakilto saljila re ibaro dipo dongo nyofo ike hakilto saljila o de kanyo kosobe bo surtout masake o kayro lui fanga mayro de okma ni be fe alaki ka koda ukakoka ika saljita ika taka paske mu'mina ka keleke minandi salji wa hisnul min satiwatihi ko mana ko fama uka ubna bambantiya minke ila ubina yadantiya minkila ko mana ko saljina ke tangalayin iye okoina ya famia okmana o eflay asabana na nanna na durna na worona odi wali qira'ati alquran ni bi qur'ana kala ka kamma qur'ana la otede ni bi qur'ana kala dursi kungulula men naso rebina ma qur'ana la salji talibi ke wajibi de ola ya famia awil hadithi wal ma ibina hadisa do de kala wal ma ibina ma hadisa kitabu la ibina muula kala awil ilmi shar'i wal ma ibina muode kala ibina wajula rajusula ibina wajula telela ibina muode kala ibina siga kala nde unde kala ka darasu du uma nin kanulendo ni nyoro non be e ka saljita ni be hadisa defo e ka saljita ni bina qur'ana de kala dursila e kungol la e ka saljita ni bina e ka demsenun kala ibina ta wajulike e ka aywa saljita wal zikrillah mo mena ala bato fanake mena zikiri ke mena ala kofo de ke mena nga koloshita mena wirdi akanu lendo ni mbela jelenye ka saljita saljika inde wa inda naumi akanu lendo fana mo ni bina daka suno wakati minna akira sufela ya akira tlefela yo ika saljita ikadda ne saljita kadda shetane utseka foikila wa har sogo jugu itaye ya famia ite sogo jugu ye mo jugu al nasro fen jugu do kende kama Allah subhanahu wa ta'ala be do ina ke saljin kama wa inda dukhuli suq ni mo gombe fe ka do suku konna fanana ibna taga fere de ke ibna taga sani de ke ibna teme suku yere de fe saljitare igata li anna mahallul lahwi parce que ga don ko suku o nin don ka yoro de itemeto ala kana fen shetane kana ta fen jugu do blay kono ki bolo do mado kuna wal mamado kata bolo do kuna salji be se ka do ni bela jelente wa ishtighali bi umuri dunya aniki shughla ni jiyo ko fanaye wa mahallul imani wa mahallul imani alkaziba ako ngalontige kan galo ka kalin galonka o place de sugu yede ala be doyni no o fe mfa chuku nun chamanche ako wayundabu idamatuhu li annahu nur ako moka iduma saljika itna ta sugula itna ta yoroshi hal ni bi kasode bina sigitende saljita ko parce que ko salji en noro de kasro salji bila wati be ibe alaka kanafu konnana ibe alaka karanga konnana ibe alaka tanga konnana shetanu seka fenkila jine jugu seka fenkila aywa kuna fen ona nyogona chama nunu Allah subhanahu wa ta'ala beddo inini bela jilenche salji kainde wa tajdiduhu
in salla bihi fardan aw naflan aw tafa bihi alkaaba ka salji kura kura ya fana salji korlen be na foyi tala ma tiɲɛ koy mais n yɛrɛ bɛ fɛ ka kurata n'a sɔrɔ i kun salla n'a ye ka kɔrɔ nafila sali o walima farda sali o walima i ye alkaaba de munumunu ni o salji in ye wa arada salata ukhra i y'a laɲini ka sali wɛrɛ kɛ tuguni aw tawafan akhara walima i bɛ fɛ ka tawafu wɛrɛ de kɛ tuguni bi khilafi ma o kumana o bɛ fɛn kɔni fɔnkɔ ɲɔgɔnya de idha massa bihi mushafan n'a sɔrɔ k'i kun magara qur'ana de la n'a ye fala yundab lahu tajdiduhu ko kumana ko ka segi o salji ka k'o tɛ kɛ o t'o kanu o kɔrɔ ye jumɛn ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye salji ta salji in kɔnɔna la i ma sali wɛrɛ sali n'a ye i ye salji in ta sali de kama mais i ma sali kɛ n'a ye fɔlɔ o kumana k'a fɔ sali wagati wɛrɛ bɛna n ka salji in kura kuraya ayi o t'i kan o kumana i kana farati tɔgɔ bɛna kɛ ji tiɲɛna ye mais n'a sɔrɔ i kun salila n'a ye ka kɔrɔ sali in kɛra nafila de ye walima farda de don walima i ye alkaba de munumunu n'a ye o kumana i bɛ fɛ ka sali wagati wɛrɛ sali walima i bɛ fɛ ka tawafu wɛrɛ kɛ tuguni o kumana i ka salji in kura kuraya o ka ɲi a ko nka n'a sɔrɔ i ye salji ta kuranna maga ɲɔgɔnyali de kama i y'o kɛ ka ban sali wagati sera e k'a fɔ ne bɛ t'o kura kuraya ayi e tɔgɔ bɛ kɛ ji tiɲɛna parce que i ma sali kɛ n'a ye fɔlɔ i bɛ sali dɔ de kɛ n'a ye fɔlɔ sinon ka salji fana ta ten tilala salji da ka tila ka dɔ wɛrɛ ta i ma sali i ma foyi kɛ n'a ye o kɔnnen de don o bɛ kɛ ji tiɲɛna de ye i y'a faamuya o kumana an bɛ ala deli allahu subhanahu wa ta'ala k'an bɛ a sababa ma o kumana sisan nɔ shurutul wudu'i salji shartu ila kam qismu tanqasimu shurutul wudu'i salji sharti ale bɛ tilan ka tara joli de ma dɛ ani jumɛn de don a ko lil mutawaddi shurutun tanqasimu ila thalathati aqsamin a ko a bɛ salji tabaga ye shartiw la shartu min n'a bɛ tilan ka taa sharti saba ma shurutu sihhati salji sahaliya sharti o kɔrɔ n ka salji sahara wala a ma saha wa wa hiya ma tatawaqafu alayhi sihhatul wudu ko de ye fɛn de ye salji ka sahaliya bɛ jɔ fɛn min kan wa shurutul wujubi ani sharti wajibi o kɔrɔ salji bɛ wajibiya jɔn de kan wa hiya ma yatawaqqafu alayhi wujubi al-udu ko de ye salji ka wajibiya bɛ jɔ fɛn minnu kan wa shurutu sihhati wujubin a ko salji sharti dɔ bɛ yen o ye sihhatu ani wujubi bɛɛ lajɛlen b'o la o kumana o ye sharti ye ayiwa salji sahaliya sharti bɛ jɔ a kan salji wajibiya sharti bɛ jɔ a kan kam hiya shurutu sihhatin wa ma hiya الثلاث أكو سالجي سهالية شرطي يا فاميا ويفين سبادي أفولو الإسلام سالجي بسها نيكرا سلامي دي كافر كسالجي فلا يسيه من الكافر سالجي تسها كافر لا وليختص هذا الشرط بالوضوء أكو ولا يختص نعم أكو ني شرطي مفلني دي نو إسلامي ko te ke sharti ye salji kelena de bali huwa shartun fi jami'il ibadati min taharatin wa salatin wa zakatin wa sawmin wa hajjin ka ke islame o de be ke sharti ye batu bela jelinna saniyaliyo saliyo zakaboliyo sunkeliyo hijukeliyo nyumanya islame ya bafo ate wajibi ya kafiri kande islame udido kuma nyesleme islame udima al mukhatab kuma nyesleme islame udima wa adamu li haili min wusuli li ma ila al bashar ako aflana sharti sahaliya shartu ako banamini fendo kanake no mimbe ji seli bali i farkolo la masalan ebe ka saljita mana fesugu do de be obi farkolo la ibe ko sanfela ko jiti ka se farkolo yerema ay o tseka ke o chogo kele ni verni bala i bolola atinya fika woro ka bwala parce que ka salji se ka saka verni to ala mana sirlembi bola ka ja ala salji se ka jukor la soro fika bwala de bola nege be e bolola bola nege barasole walma bola nege mi sharia ma jenai jita jukor la soro fika bodi sono ka salji se ka saha iyi kungolo digini manani ye ka siri fo jite kunsigi soro okmana atinya fika wuya ka bwala di me jabi nunun tala ako chokel no fana ka shamha wa dohoni ako
mutanajjasimu ala al-udwi na'am femi ina fo sa kende norle mi farkol la imana ko doro jita soro walma tulu min simpilendo o de be isun fe on sanfe ya famiya o kuma na jit se ka soro coga shila nimbe moto dlana ni mol dlana sere ba soro tulu fima do be ke avec u bolo la ya famiya o be se ka u senu bolo ko iba soro salji la ati salji tu farkolo soro o kuma na wala muso min no be tulu simpilen fasuku do be abe noro i farkol la cogo do la o kuma na ni jite farkolo soro i ka salji se ka saha ya famiya bo cogo kel no fana o be fe minun ke nyeda ula ya famiya na soro imana i nyeda ko atinya aywa na soro imana imana ko jite farkolo soro ona nyogona o kuma na afana bi do nin konna na atisaha ani dabami biki nunu na nyogona karamo be sebeni ke ni biki minu e ba soro biki keri farkolo imana salji ta sanno jise kay farkolo soro walma daba fasugu do be an-nur la ila ya famiya imana salji ta jita dugumala soro ay ni bela jilen salji se ka safika wuli ka boyno jika farkolo soro wa nahwi zalika min al-awsakh al-mutajassida yani o choko kelo no fana nogo minu bi noro harama denna abe jai farla nogo ka be fara nyogon ka to i farkolo la o kuma na nabi simpi i farla ya famiya o kuma na ni jite far duguma kolo soro doro salji se ka saha ya famiya wa aka soro fana saliji genfente yenno o chogo jume sisano ebe ga salji ta ibi isigleme kabine kuna wakati min ebe ga salji ta o se ka nyede walma ebe ga nyengene be ga bo ebe ga salji kurata ay o fana tinya ya famiya walma awka haketo iche ya bi bolo kono ebe ga salji ta o fana tinya ona nyogona fengon fe no be salji wuya femmi ebo kala hala ere kono seba kebe salji kurata ni shitinya aywa kamu hiya shurutul wujubi wa ma hiya okmana wajibi ne sharti o jumende ye ani jolde do okmana folo dukhuli waqti salati salji bi wajibi ya de tumamina ni sali wakati donna ati bega salde kasoro salji tila me wajibite ka foni sali wakati mase iga saljita an bora ko kuma fo sisano oye o karlendi do iga saljita har ni sali wakati mase o bara nyumando ye me ati wajibi ka koni fala yajibu li'uduwi qabla dukhuli alwaqti ako saljiti wajibi ya ma kelen shika kasoro wakati mado aflana wal bulughu balighu ya saljiti wajibi ya demsenin ka fala yajibu ala sabiyin saljiti wajibi ya demsenin ka wal qudratu ala alwuduwi fala yajibu ala ajizin ako saljibi wajibi ya sebaga de ka amana fo sebaga nkante na folo batiku made ai mana fo sebaga mami mise ka saljita mami mbese ka saljita saljibi wajibi de ka o ba yira saljiti wajibi ya dese baga toka ina fo banai bila wala ala faqid lima wal majiti mami mbulu faqid lima jiti mami mbulu fal muradu bil qadir huwa الواجد للماء الذي لا يضره استعماله نعم ako akal lanyine munye sebaga oye mami ay sorole ke jila jimi abe toroli ke amana foka be jim bara nyokonya okoro bana bila niki be saljita abe do fariga banaka walma niki be saljita abato eka banate furake jona walma niki be saljita abato bana kura be senti ila ona nyogona olu bela jilinke kiri be nafo jiti mamin bulu walma ma desele okumana banabila obato walma jire tembulo pew okumana ni bela jilembe do ni konnana okumana o desein nkama neki bisaljita o kama aywa atinya de wal husul an-naqid min nawaqid al-wudu'i fala yajib ala al-mutawaddi' alladhi lam yanqid wudu'a na'am ako aka soro fana salji wuya fendo yi soro salji bi wajibiya de tuma minna salji wuya limanana imma ko be salji la salji tila ko me kate wajibiya salji tabaka mami nga salji machien folo e ga salji machien folo atake wajibi ka ke salji kurata de okmana kam hiya shurutun sihhatin wal wujubin ma'an wa ma hiya okmana sharti jumende be no e sahaliya sharti ani wajibi ne sharti nyogon fe ani jumende da ani jolde do o yoro nani ndi a folo
al aqilu hakilitigi mogomi aka hakilite yenno ni hakili bila walma ni hakilite yenno fala yajibu li wudu wala yasihu min jununin hala jununihi ako saliti wajibiya fatoka wa hal na ya takato faina nafata la tinya parce que saliji atinya ngania ko fatoti ngania ke chogodo okuma ni kera fato kaba saliti wajibiya ka wa hal na ya tati wasa koro ni fato bora kalama ka fo saldi min tumbala ai abise ga kandi ya famia o chogo kelen do fana mami i hakili kuntara hakili chawle hakili kuntara boni hakili tara kito chogo yaina har ni hakili segina kana bi sega salje kurade tatuni al khulu min dam al hayd haydi tigi mogomi haydi ti musomina walma bange joli okuma saljiti wajibiya oluka wanu ya tayre fana atinya mogomi e ka haydi masaniya folo e saljita après salji e ka haydi na saniya ka foko salji benela wa ai o salji makota la foi tola ibe sege salji ka kurade tuguni o koro ye salji min takito haydi konnana no e lara joliye walma bange joliye olu muso fla saljiti wajibiya uka wanu ya ta fana yere atinna fanya akonka ninkoni binisbat lil mara nunube dambe katra muso dema fala yajibu wala yasihu min al haidi wan nufasa ate wajibiya haidi muso ka walma bange joli muso ka wanu ya tayre fana ati wasa ati saha wa wujudu ma yakfi min al ma'il mutlaqi ani ji ka soro ibolo ji min tibo kamini ji lablalina ji min bi bolo atembo ji tembo okmana fala yajibu wala yasihu min wajidin ma qalil la yakfihi ji min be bolo atibo niki bi saldi tala atibo ere isun fendo be ko do tinako okmana obana fo jiti ma min bolo saldi ti wajibiya otigila moka wana yake fanati wasake alika abe talige katra tamam de masa فلو غسل بعض الأعضاء مما وجده من الماء فعلمه باطل يعني فعمله باطل نمومي يقولي كي يسنفن دولا كاس يجي من سر يوكي كسنفن دوكو إما كي كدوكو وكمنا كي كادو يكا نمبارا ينكون يبارا چينين دي ولا يصيه أن يكون وضوءا وسكا جتي سلجي چو شلا وسلجي وسكي وعدم النوم والغفله akasro ites no la fana mas no bato mana saljita tseka wasade parce que hakilite yenno wal mamma nyina ne ye saljita e mabo foi kala ma kola okmana ere ta do kuma mina yinyeda ko ita do kuma mina yittege ko kuma mina yengani ere sirire to do nyina mfe okmana fala yajibu ala na'imin wala ghafilin saljiti wajibi yasno bato ka wal manyina bato ka wala yasiu minhuma ati uflamana tafana ati wasake لعدم نيتي باسكي غنيان تانياليندو iz la niyyata li na'imin parce que nganiyate suno baato yo wal ma nyina baato hala nawmi wal ghafla akan nyina waqati la wal ma kas no waqati la okumana sisan no amba ala dili ala kambe sawabama amina blayano okumana sisan nan kumana walanda bawde kanie kata de bisalji fardala kana as-sunala ka salji fardala sunala am mustahabula inafo mandubatula salji shartu ya famia amba blayano inshallah ni ala don were yiranna kan shijo ka kono amba tan nawaqidul wudu salji cien fion okmana munde be salji cien ma chamanto donde muso nunu bi fen chamande fo okmana mine ufana wala fembe salji cien ba cien chogodi inshallah mina do fan la kilin ka wala ya saw ka se ka famia basoro akon nuna parce que nunu de bato yere ko amba pan fen chaman kuna kata amba pan nun kuna kata katra fen chama ma nunu de ka gele oye okumana ni nunu manye doron okoro foite infolo kwa okumana be ala deli Allah subhanahu wa ta'ala kan be sawabama ala ka nye ka dama ka ngabatu kele bela jele mine ala ka nye me nyona ala ka hera kan be ka gerjigo fon ka hamina ko bela jele noya أما فاللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أرحم الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه. أنا قد أسأت وأنت رب غافر غوثاه مما قد طرى غوثاه. يا سيدي يا من إليه شكا